Bamaɲare cɛ ni muso denmisɛnnin ni mabɔkɔrɔba minnu bɛ ka radio joliba lamɛn Bamako yan ani segukaw fɛ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ yen aw ni sɔgɔma aw bisimila kunnafoni sɛbɛnw lakali kɛnɛ kan kunnafoni sɛbɛn minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ limanaw dongo don ka tandɛnɛ fo ka se jumadonyaw ma an yɛrɛ a ɲini ka ye kɛnɛ kan ka kunnafoni ninnu lakali aw ye bamanankan cɛ ɲina walasa a bɛ se ka faamuya sɔrɔ kunnafoniw la cogo min na baara taabolo bi dɛnɛndon in na kumaso kɔnɔ a balimakɛ Amadu Jalo min ye Boubacar Traoré garan bɛ ale bolo bɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ la ne yɛrɛ kɛrɛfɛ yan ntɔma bɛ Amadu Tolo Tolo i ni sɔgɔma Amadu an b'a fɔ i ni sɔgɔma an b'a fɔ radio joliba lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen k'u bisimila bɛɛ foli laminɛ kɔri baasi t'i yɛrɛ la alhamdulillah e bɔra Kati cɛ dɔ in fana bɔra Kati kosɛbɛ Kati a bɛna fɔ mankan cayalen don sisan dɛ o ye maaw ka kuma ye duguma yan n'o tɛ an minnu bɛ Kati an ma mankan ye a ka nin dugu in cɛ yɛrɛ la a bɛ Bamako sanfɛ mais kuma bɛ ko a tɛ Bamako jatigɛ kuma bɛɛ ale dun bɛ ka Bamako jatigɛ Amadu depuis lawale ko kelen in fɔra o Kati kɔni ayi a tɛ Bamako ça toujours fait peur à Bamako siga t'o la mɛnɛ Tolo an b'i fo kosɛbɛ aw f'i bisimila kunnafoni b'an bolo bisimila an bɛna lajɛ k'an da don minnu na sisan dɔɔnin na lamɛnbaa cɛ ni muso minnu bɛ k'an lamɛn Mali fantan naani bɛɛ fɛ an b'a fɔ bɛɛ ye bɛɛ bisimila kunnafoni olu kɛnɛ kan kosɛbɛ Joliba FM bi kunnafoni gafew Amadu Tolo an bɛ don kunnafoniw kɔnɔna la kunnafoni di sɛbɛn fɔlɔ min bɛ yen ni ne bɛ sɔnni sigi o kan o ye l'indicateur du renouveau ye ale kumana indicateur y'a jira k'a fɔ Dramane Alu Kone ale ka dakuruɲɛ kelen don a bɛ to ka dakuruɲɛ kelen minnu kɛ a n'a nafa de bɛ ɲɔgɔn na a y'a jira k'a fɔ ko gouvernement kura min ni o kan ka sigi gouvernement kura in a mankan bɛ ka caya dɛ sabu ko n'i ye jateminɛ kɛ transition yɛrɛ a kan ka kun tilenna min ta ko nin waati in na a bɛ n'a fɔ ɲɔgɔnyew de cayalen don kosɛbɛ i n'a fɔ Muktar Wan ale ni jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛkulu min bɛ yen ni o yɛrɛ ta ka kuma ɲɔgɔnya cayara bɛɛ ye tani ka segin cayara o ye M5 RFP ye k'a bɛ n'a fɔ nin waati in na n'i ye jateminɛ kɛ ko ka ko yɛrɛ don premier ministre ani bandaw olu bolo u ka se ka baara kɛ u sagoya la o de daminɛtɔ ye nin ko colonel denmisɛnnin minnu bɛ yen minnu ye fanga daraki utukalo tile 18 tɛmɛnen n'olu de hakili la ko fanga jɔyɔrɔ minnu bɛ yen ni olu bɛ di an ka gouvernement kura in kɔnɔna la limanaw k'olu de sago b'a la maa mana u ja u b'a fɔ u ka don gouvernement la ko a bɛ n'a fɔ ko in to o sira kan bilen dɛ Dramane Alu Kone ka kuma la ko cɛ fila min ye nin ye min bɛ cɛmancɛ fanga kunna bandaw ani min bɛ premier ministre la bi Muktar Wan ninnu maa fila a bɛ n'a fɔ k'u ye kow ta u tɛgɛ la sa u bɛ k'a kɛ cogo min na a ka di u ye Dramane Alu Kone ka kuma la a ko n'i ye jateminɛ kɛ bagabagali walew n'o ye jɛnti maaw ye sɔrɔsilakan ninnu minnu y'a jira k'a fɔ yɔrɔ kelen bɛ yen o bɛ jamana ɲɛma danganya yɛrɛ la n'o ye colonel Asimi Goita ye Asimi Goita min ni ale yɛrɛ siginbaa ka bi u ye lɛtiriw ci ɲɔgɔn ma k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga tɛ se ka taa nin taabolo la k'a fɔ de ko ka maaw sugandi ka don gouvernement la min tɛ se ka sara olu la k'olu sigilen to k'u bolo da u sen kan limanaw ni dun ye jateminɛ kɛ a bɛ n'a fɔ colonelw bilama u bilamɛ kɛrɛfɛ dɛ sabu ka kuma tigɛ minɛ bala bi ka sababu kɛ min ye Muktar Wani a bɛ fɛ gouvernement in kana kɛ fankelen gouvernement ye a kana kɛ gouvernement ye colonelw yɛrɛ dama walima u ka maa kɛrɛfɛmaw ka don gouvernement kɔnɔna la nka gouvernement ka dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye bɛɛ ka don a kɔnɔ a ka kɛ gouvernement ye min ni bɛɛ bɛ se ka i yɛrɛ ye a kɔnɔna la cogo min na nka limanaw kuma in fɔra nka chef d'état major général min bɛ an ka armée kunna ale ka communiqué dɔ la ale y'a jira k'a fɔ ko u sɔnna a ma ko militaires ka ɲɛmaw u na sɔn bandaw ka n k'a fɔ Muktar Wan ka laseli ma nka a bɛ n'a fɔ o tɛ colonel ninnu fɛla ye minnu yɛrɛ ni olu ye kotigiw ye bi k'a bɛ n'a fɔ cɛmancɛ fanga sira kura a bɛ fɛ ka sira kura de ta sira kura min ni o ni kɔrɔlen tɛ kelen ye a jirala k'a fɔ kunnafoni laban minnu kun dira o y'a jira k'a fɔ colonel denmisɛnnin minnu ye nin ye limanaw ko u sɔnnen tɛ fiyewu gouvernement in a ka sigi k'a sɔrɔ ni u da t'a la walima u sagoya tɛ a la nka ko gouvernement in yɛrɛ a jirala k'a fɔ sura yɛrɛ i kɔrɔ ko maaw bɛɛ lajɛlen kun sugandira min ni gouvernement kura bɛna sigi nka gouvernement ma se ka sigi a kun ye samasamani min bɛ colonel olu ni fanga ɲɛma ani Muktar Wan cɛ
kuma ini da tolo an nin bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ kosɛbɛ Dramane Alou Kone ale ka lase do ale indicateur kelen kɔnɔ teliya yɛrɛ la a jiralen bɛ k'a fɔ ko min ye Sevare kaw fɛ yen nɔ ko u ka lakɔlidenw minnu bɛ ni olu bɛ lycée Amadou Diko la olu sɛbɛkɔrɔ dimina k'u ye wulikajɔw kɛ ka nisɔngoya yira ka sababu kɛ ko u bɛ fɛ ka so dɔ jɔ so min ni o yɛrɛ tugulen don lycée Amadou Diko Sevare so in tɛ dɔwɛrɛ ye a jaralen k'a fɔ ko so de don min dabɔlen don bamancimaw olu kɛlɛli kama yɔrɔ min bɛ yen ni o ye kalanso in n'a fɔra k'i bɛ taa so jɔ o kɔrɔ so min ni o ye bamancimaw kɛlɛli so ye sɔrɔsilakaw ka yɔrɔ don nka yɔrɔ in ka tugu kalanso yɛrɛ la kalandenw ko tiɲɛ na nin ye fɛn min ni olu tɛna jɛni a ye sabu so min n'a a jɔtɔ ye nin ka kun olu ka kalanso la don nataw la a bɛ se ka kɛ bamancijɛkulu bɛna ɲɔrɔki ka kɛ olu kan olu minnu dun u m'a bɔn a ka fɔ ko lakanabaw tugulen don olu la nka lakanabaw b'u ka lakana na tiɲɛ don bamancimaw dun ɲɛ tɛnɛ ye olu ye n'a fɔra ko nin so in minnu n'a a jɔtɔ ye nin ye n'a a dabɔlen don bamancɛwale dɔrɔn kɛlɛli kama ka taa o jɔ k'o nɔrɔ lycée Amadou Diko la limanaw kalandenw ko olu tɛna jɛn n'a ye u ye wulikajɔ taama dɔw de kɛ nisɔngoya taamaw ko nka taama in a ma laban ɲuman na sabu ni lakanabaw tira ɲɔgɔn na fo kalanden caman yɛrɛ bɛ a ko siratigɛ la minnu jogina dɔw yɛrɛ bɛ olu ka joginda juguyara kosɛbɛ u y'olu ta ka taa n'olu ye hôpital la Somini Dolo la ka taa furakɛli boloda AYM kɔni ye communiqué kɛ k'a jira k'a fɔ waleya min kɛra nin ye u ma jɛn n'a ye wa u bɛ bɛɛ ladɔnniya k'a fɔ lycée Amadou Diko min ye n'a bɛ Sevare u filɛ ka yɔrɔ kofɔli min fɔ k'u b'a jɔ ni a dabɔlen don bamancɛwale kɛlɛli kama ko olu tɛna jɛn n'a ye wa u ka taama kun y'o de kuma in nin ye tolo an ye nin bɔ indicateur kɔnɔ aw bonya b'a la kosɛbɛ Joliba FM bi kunnafoni gafew ayiwa tolo hakilila sɛbɛn dɔ b'i yɛrɛ bolo kosɛbɛ Amadu bi kɔni sɛbɛn mun ni o b'an bolo sa nin wagati in na o ye les challengeurs ye challengeurs e ko olu da don min ye Mamadou Clément Dembélé ni ale ye parti politique dɔ ɲɛmɔgɔ ye an bɛ don min na i ko bi n'o ye PCC ye sa ale ye lajɛ dɔ kɛ e ko PCC tɛ ko a kɛra parti ya o kuma yɛrɛ de bɛ journal in kɔnɔ yan bi PCC jɛkulu ko don bari nin dɔgɔkun in na sa an b'a fɔ n k'a kɛra parti kura ye parti kura min ni a donna kow kɔnɔna la sa a ka u ɲɛmaaba yɛrɛ n'o ye Mamadou Clément Dembélé sa ale ye lajɛ de kɛ lajɛ in kɔnɔna la sa ni k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min ye u ka jɛkulu PCC sa k'an bɛ don min na i ko bi u bɛ se ka wele ko parti politique wa a y'a yira k'a fɔ ko don nataw kɔnɔna la sa u ka nin wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ko i n'a fɔ parti bɛɛ lajɛlen bɛ cogo min sa k'a tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka jamanakuntigi ɲini min ye kalataw minnu n'o bɛ kɛ député sigiw n'a ɲɔgɔnnaw ye sa ko PCC an k'a bila an kunna k'a fɔ ko u fana ye nin ko kɛnɛ kan Clément ko a fɔ Clément kun tɛ se ka to a ka yurugu kɛlɛli na kun tɛna fusaya a y'a yira maaw ye ɲininkali kɛ i n'a fɔ a fɔra cogoya min na conférence de presse don maa caman ye ɲininkali kɛ i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ cogo min ko a tun sen bɛ yurugu kɛlɛli ko hakilinaw la PCC association ku don bari ko n'u kɛra parti politique yala u bɛna se ka nin waleya in kɛ wa an ka fɔ tɛ gafe kɔnɔna la sa ni challenger ye u ko k'a ye jaabi min di o la sa a ko min ye parti politique in yɛrɛ ye sa ko a sigikunba yɛrɛ dɔ ye nin ye ko ka se ka lajɛli kɛ k'a tugu parti politique tɔw nɔfɛ hali ni ka sɔrɔ olu yɛrɛ ye parti politique sa ka ɲɛɲiniliw kɛ min ye suɲɛli waleyaw ni corruption n'a ɲɔgɔnnaw ye sa ko k'a lajɛ ka dansiri o kow la cogo sugu bɛɛ lajɛlen na sa Clément y'a yira ko don nataw kɔnɔna la sa k'u bɛna min ye u ka kunkilennabaw ye ka olu lase limanaw bɛɛ lajɛlen ma an ka fɔlen tɛ i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min a bɔra gafe min kɔnɔ o de ye les challengeurs a banna kosɛbɛ n'o tɛ Clément a kun ye a kuntilenna min b'a bolo o ye yurugu de kɛ ni n'a ye nana ni sigi sisan k'a bɛ o kɔni an bɛ se k'a fɔ ni c'est parti politique est la bienvenue kosɛbɛ kɛ parce que politique tɔnw i t'u furadama mankan mɛn k'u bɛ yurugu kɛlɛ nin bɛna k'a fɔlɔ ye Mali politique bunakun kan k'a fɔ parti politique ka na min ko ale ka kɛlɛ bɛ yurugu kɛlɛli a k'a jija kɛlɛ a k'a jija a y'a fɔ cogo min a k'a kɛ ten n'o tɛ ko caman bɛ fɔ u tɛ tɛmɛ o sira ma dɛ
aya tolo ni yo bla an bi do sɛbɛn min kɔnɔ sisan o ye min bɛ tali kɛ le soir de Bamako ye ale kumana a ko baarakɛlaw ka lafasali kuluba ni o ye Union nationale des travailleurs du Mali a ko UNTM kalenkan ko fo u ka laɲiniw de ka sabati n'o tɛ baarabila min ni ko u t'a a dabila n'i ye jateminɛ kɛ a bɛna fɔ kumaɲɔgɔnyaw kɛra central ba in fɛ n'o ye UNTM ye Yakuba Katile ale de b'a ko ɲɛma ni premier ministre k'u ye sigi dɔ kɛ dɔgɔkun laban yɛrɛ la sigi a bɛna fɔ u ma bɛn fɔ la min nana kɛ sababu ye yɔrɔ dɔgɔkun tɛmɛnen na an ye tile 5 fifa o kɛra baarabila la baarabila min n'a ye jamana sigi a sɛnɛgɛ kɔnɔna la n'i ye jateminɛ kɛ tile 5 baarabila wɛrɛ o daminɛnen filɛ bi ntɛnɛndon in na ka sababu kɛ ko UNTM ale ni gouvernement ma bɛn fɔ la UNTM ɲɛmaaba n'o ye Yakuba Katile a kɔni kalenka a kɛmɛ k'i jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la jɛmɛfɔlaw ka hakɛ to dɛ ko min ye baarabila in ye ni olu ka laɲiniw yɛrɛ de ma sabati fiyewu u tɛ se k'a jɔ communiqué min ni secrétaire général Yakuba Katile a yɛrɛ y'o bolonɔ bila ka jira k'a fɔ ko bureau exécutif a ye laseli min di kunnafoni labanw na a n'a syndicat baaraɲɔgɔn tɔw ko u ye baarabila min kɛ tile 5 baarabila min daminɛna mɛkalo tile 17 ka taa bila tile 21 san 2021 na ko n'i ye grève in jate ta k'a lajɛ a bɛna fɔ grève in u ka tɔndenw ye grève in u y'a bonya fo ka se a dan na kɛmɛsara o kɛmɛsara ko jamana fan caman fɛ ko n k'a fɔ 98 grève sera ka waleya o sababu la Bamako yan nɔ kɛmɛsara o kɛmɛsara 96 grève in sera ka kɛ o la 98% 96% o la communiqué in b'a sɛbɛntiya k'a fɔ tuguni ko bureau exécutif UNTM ko a n'a dɛmɛ a n'a maa minnu bɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka grève in kɛ n'o ye syndicat tɔ ninnu ye wa k'u ka wuli ka jɔ u bɛ foli di u ka tɔndenw ma u sera ka ni grève in kɛ ka se a dan na cogo min na bureau exécutif y'a jira k'a fɔ halisa k'u bɛ maaw ladɔnniya k'a fɔ ko gouvernement ani patronat olu ye sigi min kɛ dɔgɔkun laban in na k'a fɔ ko ka sigikafɔ kɛ walasa bɛn bɛ se ka kɛ ko la cogo min na a jirala k'a fɔ bɛn ma se ka kɛ ko la nka hali sisan gouvernement n k'a fɔ gouvernement ni UNTM cɛ sama-samali bɛ sen na o de kɛra sababu ye grève in tako filanan min ye nin ye k'o daminɛna tile 5 tolo a bɛ daminɛ bi ntɛnɛn mai kalo tile 24 a bɛ taa kuncɛ mai kalo tile 28 u b'a jira k'a fɔ hali sisan jamana an ma tila fɔlɔ baarakɛla cɛman n'a musoman bɛɛ kɔni bɛ to so maa si tɛna k'i bɛna baara kɛ bilen sabu ni UNTM ta k'a lajɛ a bɛ n'a fɔ ale de fanga ka bon baarakɛla belebeleba minnu b'an ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni UNTM de kɔnɔ wa UNTM sigikan ye ko f'a ka nin bɛɛ ka hakɛ lafasa n'i dun ye jateminɛ kɛ UNTM ko nin ye laɲini min ye a bɛ don bɛɛ de ka hɛrɛ kɔnɔna la sabu ko ka dɔ fisaya dɔ ye baarakɛlaw ka hukumu kɔnɔna la olu tɛna jɛn ni o ye fasiridila maa min ye fasiri in sɛbɛn Laya Jara a ko nin kɔni bɛna fɔ ka fereke wɛrɛ don cɛmancɛ fanga olu senna sabu jamana min ni gouvernement ma sɔrɔ fɔlɔ jamana min ni an bɛ cɛmancɛ fanga la jamana min ni bɛɛ ni kuntilenna don n'a fɔra ko baarabila nana don ko senkɔrɔ tuguni a ma nɔgɔn dɛ kuma ye nin ye ne ka kuma tɛ an y'a bɔ le soir de Bamako kɔnɔ lamɛnbaaw bonya b'a la Joliba FM bi kunnafoni gafew ayiwa dɔ b'i bolo dɛ tolo kosɛbɛ kunnafoniw na halisa an bɛ to challenger kɔnɔ challenger ale ko a ka dakuru ɲɛ filanan na sa k'a yira k'a fɔ min ye camancɛ fanga ɲɛma n'o ye bandaw ye sa ko a ye wulikajɔ kɛ dɔgɔkun tɛmɛlen in kɔnɔna la min ye Faransi mara kɔnɔna ye wulikajɔ in kɔnɔna la sa ko ani maliden minnu bɛ yen nɔ ko u sigira ka kuma bɛɛ lajɛlen ko a bolila fɛn caman caman kan i n'a fɔ min ye banbagati waleya minnu bɛ jamana kɔnɔna la an bɛ don min na i ko bi wa ko kɛrɛnkɛrɛnnen la kuma fanba o bolila Mali ka consulat min ni o bɛ Faransi yɛrɛ an b'a dɔn k'a fɔ don tɛmɛlenw kɔnɔ an ka gafew la yan nɔ an y'a yira k'a fɔ gɛlɛyaba tun bɛ o ko la f'a kɛra sababu ye sa min ye consulat yɛrɛ olu ka da suwa Faransi mara kɔnɔna la wa kosɛbɛ ka sokɔnɔminɛ kɛ kɛnɛma minɛ ye hakilina de la sa ko min ye maliden minnu ni olu bɛ Faransi yen nɔ u y'a yira bandaw la ko waleya min ni o kɛra olu fɛ k'a yira k'u ka dusumakasi yira ko waleya de don tɛmɛlenw kɔnɔna la sa u tun y'a lase min ye consulat maaw ma k'a fɔ k'u k'a lase
famaw ma Bamako yan no bari ku y'a ye k'a fɔ o waleya minnu ni olu ma bɔ a sira fɛ maaw dusukun kamina o de nana ni tiɲɛli min n'a kɛra sababu ye sa bandaw ninnu yɛrɛ ka décision ba ta sa k'a fɔ ko min ye consulat ye ko k'a da soit Faransi jamana kɔnɔna la o hakilina kelen in na sa u y'u ka mankasiw yira k'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya caman b'u kan gafe kow tagabolo kɔnɔna la fo ka taa se min ye kartininaw n'a ɲɔgɔnnaw ye ko olu sɔrɔli u fɛ ko sugu bɛɛ don Faransi mara kɔnɔna la o hakilina kelen na bandaw kɔni ye jaabi min d'u ma a y'a yira k'a fɔ don nataw kɔnɔna la ko waati jan tɛ bilen min ye consulat ye ko a bɛna dayɛlɛn kura ye Faransi wa ko min ye nin waleya minnu ni nin dusumakasi minnu ni malidenw ni u y'o fɔ ko cogo bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ yaasa fɛɛrɛ bɛ ɲini o kow la cogo min. O ka kɛ dɛ n'o tɛ tiɲɛ na minnu bɛ kɔ kan diaspora mɔgɔw u sɛgɛn bɛ koyi u sɛgɛn bɛ kosɛbɛ anw bɛ an t'a dɔn n'o tɛ diaspora la tolo f'i ka taa mɔgɔ hakili la ko nanzara jamana ka di bilen fɔlɔ de a kun ka di kosɛbɛ nka bilama tɛ n'i taara tolo papier ko yɛrɛ bɛ ko bɛɛ nege bɔ i la kosɛbɛ kɛ sabu nanzaraw filɛ olu papier ko de ka gɛlɛn olu ma kojugu ni papier t'i bolo foyi t'i bolo olu b'i minɛ o kɔrɔ i bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma ni papier t'i la nanzaraw fɛ i bɛ sɔn fɛn bɛɛ ma n'a fɔra minnu bɛ bɔ ka taa dayirimɛ ɲini na papier t'u bolo a ka kan u fana k'u ka dusumakasa yira kibaruya a bɔra challenger kɔnɔ ayi an b'i fo ka challenger mɔgɔw fana fo Joliba FM bi kunnafoni gafew Amadou Tolo ni e y'o bila min bɛ tali kɛ gafe min n'u k'a ma ko les échos welewele ale kumana a y'a jira k'a fɔ ko walasa Mali bɛ se ka bɔ gɛlɛya min n'a fila kɔnɔna la nin ye ko sigi min ni o bɛ to ka kɛ a bɛ san 20 ɲɔgɔnna bɔ sisan ko min ma ko forum de Bamako forum de Bamako tago 21 n'a sera ka kɛ a kɛnɛ ka min ye maaba caman ye olu nana a ko kɛnɛ kan n'i ye jateminɛ kɛ sibiri tɛmɛnen yɛrɛ a ko kuncɛra tile fila baaraw kun don min ye forum de Bamako tago 21 min na a kɛra nin ye hakilaw bolila min kan n'o ye thème yɛrɛ ye o ye k'a fɔ ɲɛta badabada ani hadamadenya yɛrɛ bɛ se ka kɛ fɛn ye ɲɛta bɛ se ka sinsin min kan cogo min na o jaabiw ni o baara minnu ni olu kɛra o de baara kuncɛli la min ye premier ministre Muktar Wane ale welela ko kɛnɛ ka a taara a ka fɛla di les échos maaw ko n'i ye jateminɛ kɛ tile saba fo ka se tile filaw ma baara min ni o kɛra nin ye a bolila fɛn minnu kan lakanako gɛlɛya b'a la min ye an ka kalankow ye min ye adamadenya yɛrɛ cayali ani ɲɛta badabada bɛ se ka sabati cogo min na a jɛla k'a fɔ hakilila caman o bolila o ko kan wa min ye farafina ye o bɛ se ka ɲɛta sɔrɔ cogo min na ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali fana bɛ se ka ɲɛta sɔrɔ cogo min na hakilaw bolila o kan wa ɲɛta yɛrɛ k'a kɛ ɲɛta teliman yɛrɛ ye si ka kɛ a ko kɔnɔ a ka kɛ ko kɔrɔtɔlen ye a jɛla k'a fɔ kuma kɛra olu kan Muktar Wane kuma deli a ma a y'a jira k'a fɔ tile saba baara min kɛlen ye nin ye ni maa caman bɔra diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen ka na walasa Mali yɛrɛ bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la bɛɛ sera k'i da don a la bɛɛ y'i ka hakilaw miiri k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ Mali sini n'i y'a ye a gɛlɛyalen don maaw ma fara ɲɔgɔn kan di fara ɲɔgɔn kan min n'o ɲininen don an fɛ malidenw an yɛrɛ dama walasa hali adamadenya yɛrɛ bɛ se ka bila fɛn bɛɛ camancɛ la n'o ye capital humain ye fɛn bɛɛ lajɛlen ka sigi bunadamadenw ka baara kunna a ko o de ye hakilila yɛrɛ fanba ye n'i ye jateminɛ kɛ gɛlɛya min bɛ an kan tile fila in na a jarala k'a fɔ an sen tɛ k'an bɔ an yɛrɛ la k'a sababu kɛ lakanabaliya ye coronavirus bana fana nana fara o kan a ko nin bɛɛ ye fɛnw ye minnu kɛlen don ka fereke don jamana caman olu ka ɲɛtaa la Mali yɛrɛ sen b'a la premier ministre kɔni y'a jira k'a fɔ kɛnɛ min sigilen nin ye kɛnɛ in ale bɛ kɛnɛ in nafaba de di kɛnɛ in ma sabu forum de Bamako n'i y'a jateminɛ a bɛ sigi Mali kɔnɔ yan san o san a tago 21 min ye nin ye ni a kɛnɛ kan i b'a ye farafina dɔnnikɛba belebelebaw olu de bɛna a kɛnɛ kan minnu bɛna u ka hakilaw miiri jamana kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛ kuma Mali yɛrɛ kan ani farafina walasa a ɲɛtaw bɛ se ka sabati cogo min na yɔrɔ Mali bɛ camancɛ fanga kɔnɔna la nin waati in na a jarala k'a fɔ u ye laɲini minnu kɛ n'o ye recommandation ye u sera ka o gafe ba ta a gafe ninnu kɔnɔna la tolo a jarala k'a fɔ ɲɛta kuma damanda de b'a kɔnɔ lakanabaliya yɛrɛ bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ani malidenw bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ transition maaw yɛrɛ bɛ se ka dɛmɛ k'u to u ka baara kɔnɔna la cogo min na nin de ye hakilila caman ye minnu kɛra gafe ba ye k'a don Muktar Wane bolo wa u y'a jira k'a fɔ a kuma a waati yɛrɛ tɛna mɛn
hakilila minnu dira ani bɛnkɛra minnu kan ko baara bɛna kɛ ni a ye k'a jira k'a fɔ a bɛ maa 800 bɔ minnu bɔra jamana 15 kɔnɔna la minnu nana Mali kɔnɔna la yan Forum de Bamako yɛrɛ a ɲɛmaaba n'o ye Abdala Kulubali ye ale y'a jira k'a fɔ a bɛ san 20 bɔ sisan min ye politikimaw ye maa faamuyalenbaw minnu bɛ bɔ diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen ka na Mali kɔnɔna la yan a y'a jira k'a fɔ baara min kɛlen ye nin ye olu kɔni y'u ka hakilila di wa u y'u ka baara kɛ a tɔ tora sa jamana faamaw ye gafe min donna u bolo ka se k'o baara kɛ kan bɛɛ kɔni dira sa min ye a tago 22nan ye min bolo dalen don san wɛrɛ an bɛ ala deli o ye Simako ye ala ka o yira an na kunnafoni filɛ an y'a bɔ Les Échos welewele kɔnɔ lamɛnbaaw bonya b'a la Joliba FM bi kunnafoni gafew ayiwa Tolo a bɛna fɔ i bolola gafe banna ne bɛ tɛmɛ n'a ye sa yanni ka waati tɔ se k'a jira k'a fɔ gafe min bɛ yen ni o ye Nouvelle Horizon ye ale kumana Nouvelle Horizon ko mankan caman bɛ yen dugukolo dɔ nɔfɛ min filɛ nin Ɲamakɔrɔ Ɲamakɔrɔ ni ale fɔ ka ban a bɛ Bamako commune 6nan de kɔnɔna la ko dugukolo in yɔrɔ min ye nin ni bolola baarakɛlaw olu de sigiyɔrɔ don olu ka baara de bɛ kɛ a yɔrɔ kofɔlen in na nin ye cɛ dɔ ye u ko min ma ko Salifu Fofana ale yɛrɛ ye Chambre des métiers du Mali o vice-président ye ale ka kuma la a ko u ye ɲɔgɔn sɔrɔ assemblée dɔ la assemblée min n'o kɛra dɔgɔkun laban tɛmɛnen in na assemblée in kɔnɔna la u y'u ka gɛlɛyaw de jira k'a fɔ ko maa dɔ bɔra fan dɔ fɛ maa min yɛrɛ n'u t'a dɔn o nana